An balima Mali kibaru bɔlɔlɔ lajɛbaw n ka foli b'aw ye dantɛ foli min na bi ye tɛnɛ ye o ti kalo tile 23 san 2021 aw bisimila Mali kibaru ka bamanankan jɛmukan kɛnɛ kan. Bagi kimɛnnu bɛ daminɛ bi tɛnɛ Mali kɔnɔ min ka ca ni kalanden 182 ye olu de tɔgɔ sɛbɛnna san 2021 bagi ɲɔgɔndanw na a kimɛnnu bɛ daminɛ bi tɛnɛ o ti kalo tile 23 san 2021 kalanso 370 kɔnɔ jamana fan bɛɛ an bɛ aw ladɔnniya ko bagi kimɛnnu bɛ ka kɛ dɔgɔkun kelen defu ta kɔfɛ o min daminɛna o ti kalo tile 16 ka se a tile 18 ma hali n'o y'a sɔrɔ lakɔli karamɔgɔ bɛ baara bila la laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ min bololobila la juma don o ti kalo tile 20 san 2021 kalanko minisiri madamu Sidibe Dedewu Usumani b'a ɲini mɔgɔw fɛ fɛn o fɛn sen bɛ kimɛnni ninnu baaraw la u bɛ ka se kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kaɲɛ 7 ye n'u ka bugunatigɛ sɛbɛnw y'u bolo. Minisiri ko ale dalen b'a la jamana kanu min b'u kelen kelenna dusukun na o b'a to bɛɛ ka se k'i jɔyɔrɔ fa a ko lakanabaw fana ka lakɔlɔsili fanga bonya kosɛbɛ kalanso daw la walasa kimɛnni ninnu bɛ se ka tɛmɛ basigi kɔnɔ cogo min na. Sɛgɛsɛgɛliw bɛna boloda sirabaw kan Mali kɔnɔ ka taa bi tɛnɛ ka se araba ma taamako minisiri ye laseli dɔ bolonɔbila juma tɛmɛnen o ti kalo tile 20 san 2021 min kɔnɔ a bɛ jamanadenw ladɔnniya ko bolifɛn sɛgɛsɛgɛliw bɛna boloda sirabaw kan bi tɛnɛ o ti kalo tile 23 ka se araba ma o ti kalo tile 25 san 2021 minisiri ka fɔla sɛgɛsɛgɛli dabɔkun ye ka dɔlɔminɛw ni ɲɛnamini fɛn talaw ka bolifɛn boli kɛlɛ sirabaw kan sɛgɛsɛgɛli bɛna boli bolifɛnw ka yelenko cogoya fana kan walima minnu tɛ sariya kɔnɔ ka fara siraba kan sariya sɔsɔli wale wɛrɛw kan ni bolifɛn sɛgɛsɛgɛli bolodalen bɛ Kayi Sikaso Segu ani Bamako dugukɔnɔnaw na baara in bɛ tali kɛ ANASER ni polisiw ka cakɛdaba ka bɛnkan sɛbɛn waleyali kan min bolonɔbila la juillet kalo tile 15 san 2021 o siratigɛ la minisiri b'a ɲini bolifɛntigiw fɛ bɛɛ k'i bila sariya kɔnɔ ka baara ɲɛbila kumaw labato ani ka sɔn k'u yɛrɛ bila polisiw ni ANASER ka sagoya la sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔ. Lakanako kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya ko Mali sɔrɔdasiw ye mugu fili kojugubakɛlaw ka daga dɔw kan ni pankurun ye. Sibiri tɛmɛnen Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛkɛ pankuru ye kojugubakɛlaw ka daga dɔw bɔ ni mugujugu ye Boni, Gire ani Kucala lamini na Douazan, Nara ani Kucala maraw kɔnɔ laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ kunnafoniw y'a jira ko ka kɛɲɛ ni Mali sɔrɔdasiw ka kɛlɛbolo dɔ binni kojugubakɛlaw ka jan kɔnɔ alamisa tɛmɛlen o ti kalo tile 19 san 2021 Boni n'a kɛra sɔrɔdasi 15 sababu ye ka caman wɛrɛ jogi faamaw fana ye tajuru sara bere ta ka kojugubakɛlaw sɛgɛrɛ n'u ka daga caman susuli ye ka tugu ɲɔgɔn na sibiri don o ti kalo tile 21 san 2021 Boni, Gire ani Kucala laminiw na. Ne bɛ an ka bi kunnafoniw kuncɛ an bɛ a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ aw kan bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.